Sibi bi juma de bi la warama don ye o don wa ibine ka fɔ fɛnɛ ni ye san juma laban yana an ka don sunkalo kɔnɔ sunkalo ye la warama kalo ye ma ɲini ala fɛ an bɛna bato fɛn fɛn kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka sɔgɔma wulikajɔw ni bato kɛli galabu n'a kɛnɛya n'a nimaniya ala ka d'an ma ala ka sɔn sibi ala ye kelen sɔsɔli t'o la ni maa min ye sɔsɔli don ala ko la se t'ale ye sibi o la i bɛ ɲininkali kɛ se t'ale tigi ye se tɛ foyi t'a ye a ma diɲɛ da a tɛna diɲɛ wuli nɔrɔ maa dɔw dun b'o sira kan dɛ ouais mais olu ma diɲɛ da o u sɔnn'o ma kɔni u tɛna diɲɛ wuli u sɔnn'o ma u bɛ sa u sɔnn'o ma o ma se k'u yɛrɛ ban ka na diɲɛ yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ u sɔnn'o bɛɛ lajɛlen ma sisan a dɔ la u b'u ka ala ko da maa wɛrɛ de kunna ka da maa wɛrɛ kunna c'est à dire que olu bɛ ban ala ko ma k'a sababu kɛ maa wɛrɛ de cogo ye voilà ni maa min donn'o kɔnɔ dɔrɔn i donnen fili de kɔnɔ ala k'an kisi o fili ka sababu kɛ ala ma fɔ maa si ye ko ale ala bɛ ye ni maa dɔ de ye awɔ k'a fɔ ko maa dɔ de ka kɛta a n'o ka fɔta ko ala bɛ ye n'o de ye o fɔlen tɛ fan si fɛ ayi o fɔlen tɛ fan si fɛ an ka bi karamɔgɔ kunda n'i sɔnna k'a fɔ ko ala bɛ yen dɔw sɔnn'o ma mais dɔw nana yira k'a fɔ a ko kira ko de tɛ tiɲɛ donc ala ko ye tiɲɛ nka kira ko in de tɛ tiɲɛ maintenant ale ni ala ye o kuma kɛ yɔrɔ jumɛn o ye ɲininkali ye sisan ale b'o dalilu sɛmɛ fɛn jumɛn na ni dɔnni jumɛn ye ni an yɛrɛ bɛ se k'an bolo mɔgɔw la walima n'an yɛrɛ bɛ se k'o ta ka baara n'o ye o siratigɛ la majɛ caman b'an ka diinɛ in na a ma sɔrɔ foyi fɛ maaw tɛ kalan de kɛ kalanbaliya de don maaw tɛ ɲinini kɛ nka i bɛna min fɛnɛ f'i ye kalan t'a to ko hadamaden k'a b'a yɛrɛ ye quoi kalan t'a to a b'a yɛrɛ ye hadamaden b'a yɛrɛ ye cogo jumɛn dɔrɔn i bɛ fɛn dɔ jateminɛ dɔrɔn n bɛ tilen k'a fɔ n ka kuma la ko mali kɔnɔ yan ni maanifin kɛra maa ye k'a sera ka walawala k'a sera ka ko dɔ ɲɛ ye min ni a bɛ se k'a tɔnɔ bɔ faso ye k'a tɔnɔ bɔ a yɛrɛ ye o ye ala ka latigɛ de ye a kɛcogo tɛ yen donc ko minnu ladannen don olu b'i bali b'i bali quoi parce que hadamaden ka kalan bɛ yen mais a ka kalan kɔfɛ a lamɔna ni fili min ye a dɔ la i b'a sɔrɔ de ka girin a kan ka tɛmɛ kalan yɛrɛ jɔyɔrɔ kan i b'a sɔrɔ sisan yanni Abubakari Kanute ka taa muso furu a tun bɛ mɔgɔ caman ye muso furu la a b'a fɔ k'olu bɛ k'u yɛrɛ sɛgɛn ka ko dɔ kɛ cɛ nafa t'o la cɛ olu n'ale ta sira ale tɛ don bɛɛ da fɛ ale ta sira a ta juguyara n'olu ta dɔ fara a kan yɛrɛ an ka jamana b'o de kɔnɔ quoi bɛɛ bɛ jamana kungo musaka ko n'a bɛ kɛ cogo min na denkunu kɔɲɔw fɛn wɛrɛw bɛɛ b'a makiti mais ni turu sera min ma o tila k'a kɛ o kelen don o cogo min na i b'a sɔrɔ an bɛɛ bɛ kalan k'a fɔ ko arabukan na dunan bɛ wele ko El Hajj an bɛɛ ma sɔn ma an sɔnna mais don min na ni Amidu taara hiji ani ma hali d'a kan a b'a fɔ ko i ye hajji de ye a b'a fɔ k'i ye hajji de k'a ka hiji lataga k'a ma diya i ye mais et pourtant a dun sɔnn'o ma ko fili don i yɛrɛ faso kɔnɔna fɔtɔ ye ma ko dunan e yɛrɛ kan ka duloki bɔ ka kɛlɛ ko dilan nka n'o fana ma f'i ma i b'a fɔ ko maa min m'o fɔ parce que ale ka makantaga marque kɛra o de ye Aja makantaga a tɔgɔmasere kɛra o de ye bɛɛ b'a dɔn ko fili don nka an bɛɛ b'a kɔnɔ bɛɛ bɛ sɔn a ma ye Mali ko bɛ nin de kɔnɔ o de kama n ko kalan t'a to ko maaw ka k'u yɛrɛ ye quoi ala ka hinɛ don wala ala ka hinɛ de don quoi an ka jamana ninnu kɔnɔ yan kalan ma dabɔ o kama quoi i bɛ min mɛn ka min tiɲɛ ye a tiɲɛ dɔnnen kɔfɛ i bɛ tɛmɛ ni ko wɛrɛ kana siga la yɛrɛ o tiɲɛ ɲinini n'o dɔnni i yɛrɛ fari ma guwa o la mun na sisan foyi
a foyi t'a kan o ye halaki dɔ de ye quoi kunangoya dɔ de don Ala k'an kisi kunangoya dɔ mun na tunya dɔnnen kɔfɛ ka dɛsɛ k'i bɛrɛbɛn tunya ma barika ban don kunangoya dɔ de don halaki dɔ de don an b'o de kɔnɔ o de kama an ka jamana in a ma barikalen a man ca ne a man ca o de kama i bɛna ye kɔsa in na parce que an ye dɔgɔkun bɛɛ kɛ jamana kɔ kan i kun tunnen na n'an tile fila kunu yɛrɛ maaw ye weleli o weleli sibi ko ka ca ko ka ca mun ni mun bɛ dugu la tugun i b'a ye an ye nin dɔgɔkun kelen bɛɛ kɛ Liban de an bɛna an da don kuma minnu na tabarikala kabi l'an 2000 ni an ye voyage siraw ta ka taa jamanaw kɔnɔ ka diɲɛ lajɛ parce que mɔgɔ caman bɛ se ka kɛ Faransi a wolola yen a bangela yen dɛ mais a t'a to k'a b'a dɔn Faransi ye min ye dɔw bɛ se k'a fɔ ko bɛ kɛ cogo di i wolola Mali la e bɛ Mali dɔn o caman bɛ yen e wolola Mali la i b'a sɔrɔ e yɛrɛ wolo yɔrɔ mɔ yɔrɔ maa wɛrɛ bɛ na u bɛ fɛn f'i ye a la e b'a fɔ ko ayi tu foyi dɔn a la o de kama ni maninfin bɛ ko kɛ Mali la yan Ala ka diɲɛ ɲini i ka Ala ka tanga ɲini i ka Ala ka sutura ɲini bawo ni jamana ninnu n'o ye farafinna jamanaw ye cɛ juguya jamanaw de don ni dun ye juguya ta k'a lajɛ tayɔrɔ foyi t'a la fana bɔra fɛn dɔnbaliya la ne de y'a f'i ye fɛn dɔnbali a silamɛ tɛ yen a hɔrɔn tɛ yen a ladiri tɛ yen fɛn dɔnbali maasɛbɛ de tɛ yen donc ni si tɛ sɔrɔ fɛn dɔnbali la n'a fɔra ko hadamaden tɛ fɛn dɔn dɔrɔn a kɔrɔ don ko mɔgɔ kunnangonnen don o de y'a kɔrɔ ni jɛ ye ni hadamaden fɛn dɔnbali ta ma s'i ma a ta ma s'i ma de n'o tɛ fɛn dɔnbali maasɛbɛ tɛ yen dɛ Ala k'an kisi o ma amina o de kama n'i y'an ka nin jamana ninnu ta k'a lajɛ bɛɛ bɛ makitili dɔ ta ka bɛɛ sɛgɛrɛ i b'a sɔrɔ minnu bɛ Ala ka tilebanciya kɔnɔ a dɔ la n'an bɛ k'a danbe ka taa arabuya ma i b'a ye olu bɛ makiti kɛ k'a fɔ ko an y'an bɛnbakɛw ka sira bila a dɔ la fo dɔw b'a fɔ k'olu tɛ adamaden ye maa dɔw bɛ nin kuma in fɔ n'est-ce pas bon o bɛ tila ka adamadenya danbe mun o b'o fɔ parce que o bɛ ka adamadenya danbe ka taa arabuya ma walima kerecɛnya ma walima sira wɛrɛ ma bon o mɔgɔ dɔw kelen bɛ tila k'a fɔ tugun ko diɲɛ daminɛna farafinna donc o latigɛ la a bɛ ye ko an fa Awa an ba Awa an fa Adama k'olu tun bɛ farafinna de ɔ sisan n'olu tun bɛ farafinna de ni fɛn min nana olu ka sira fɛ o bɛ farafinna de ko fɔ ou bien o bɛ arabuya de ko fɔ o kan ka farafinna de ko fɔ sisan kuma la n'i sigi k'a kumaw lamɛn a b'i gɛn i kamana na a bɛ mɔgɔninfin kɔnɔrɔ fili dɔɔnin o de kama u b'a fɔ an filɛ nin ye diinɛ min kɔnɔ ko arabuya de don u bɛ tila ka yira k'a fɔ ko arabu ɲɔgɔn kafiri tɛ ko bawo ko arabu de ye rasulu kisi nɛɛma b'a ye ko arabu de y'a kɛlɛ ni arabu ta kun don kira kɛlɛ a sira fɛ cogo di mun nana ni kɛlɛ ka ɲɛsin kira ma a ko cogo ma o ye ɲininkali maintenant ni arabuya don sisan donni min na diinɛ in bɛ na arabu tun bɛ ka kɛlɛ k'u danbe ka taa mun de ma o ye ɲininkali filanan ye bon sisan ni arabuya don anw bɛnbakɛw nan'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo di a diyagoyar'u kan de wa donna la de wa n'a diyagoyar'u kan a diyagoyar'u kan sira jumɛn fɛ a kɛra cogo di quoi
a tɛmɛna sira jumɛn fɛ dɔw b'a fɔ ko an colonisera de c'est-à-dire que c'est comme n'a fɔ bi nana kan jagoya kan don diinɛ la bon o donni ma an bɛnbaw kun sinsinnen don fɛn min kan o sinsin bere in n'a yira k'a fɔ ko bi e yɛrɛ tɛ lakoba dɔw la olu mun tun bɛ fɛn dɔ a la olu ma se ka sinsin n'a ye bon bi e bɛna se ka mun de walanda bɔ k'a fɔ k'i bɛna o lajɔ k'i sinsin n'o ye yaasa ka Ala lasɔrɔ o ye ɲininkali gɛlɛn sabanan ye maintenant e bɛ o sinsin o min kan i sera ka mun la d'a kɔnɔ ko maa bɛ se k'o ta k'a yira k'a fɔ ko a kɔfili filɛ i bɛ se ka mun t'a kɔnɔ Ala deli sira fɛ ni an kɔnɔdɔ filila ou bien ni an bɛ fɛ ka an surunya Ala la n'an bɛ fɛ sira e ka dalilu kɛnɛ jumɛn sɔrɔli bolo a ko ninnu sira fɛ quoi ni mɔgɔ bɛ se ka tɛmɛ a fɛ ka Ala lasɔrɔ bon maintenant ni ko ma koloso ɲɔgɔn na ka taa se fo kunnama ma kunnama min n'i bɛ se ka ni ɲɔgɔnna si ɲininkaliw jaabi fo an k'an sigi ten ka kuma a bɛ k'i ɲɛna k'i bɛ ka fɛn min dilan i bɛ k'o de tiɲɛ i bɛ ka fɛn min dilan i bɛ k'o de tiɲɛ parce que i ye ɲininkali minnu tugu ɲɔgɔn na nin a ka kan maa kan ka ɲininkali kɛ hali mun yɛrɛ b'a kɛlɛ la u yɛrɛ kan k'u hakili jɔ nin fɛ ka jaabi sɔrɔ nin na dɔw la wulikajɔ in bɛ se ka sabati fɛn dɔ de bɛ yen n'i bɛ nin kɛlɛ ninnu kɔnɔ o de kama mɔgɔ caman bɛ Mali kɔnɔ yan u lamɛnni bɛ ka gɛlɛya mɔgɔw bolo baw u sɔnna k'u to mɔgɔ dɔw de bolo quoi u lamɛnni gɛlɛyara ka sababu kɛ u sɔnna k'u to mɔgɔ dɔw bolo o nana cogo ye ka u to mɔgɔ dɔw bolo i b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ Mali kɔnɔ yan n'i bɛ kuma n'i ka kuma ɲɛsinnen don olu de ma c'est-à-dire que e bɛ kuma ni donko de ye quoi c'est-à-dire que ko min bɛ yen bi ni mɔgɔ bɛ fɛ k'a mɛn bi mɛn cogo min na bi e bɛ kuma yen de quoi i ka kuma bɛ dan ye donc i b'a fɔ bi a bɛ dan bi ma a tɛ dan bi ma dɛ c'est-à-dire que u mago bɛ ka min mɛn bi i b'o de fɔ quoi sini dɔ wɛrɛ b'i ye quoi o mɔgɔ kelen bɛ tila k'a ye tugun k'a fɔ ko e ye fu fɔla de ye bon i b'a ye n'i kɛra kumakɛla Mali kɔnɔ yan o jamakulu de ka ca quoi jamakulu min bɛ yen n'u bɛ fɛ i ka min fɔ don min na i k'o fɔ quoi a dɔ la yɛrɛ hali u ka dɛmɛ bɛ jɔ i ye koyi mais i t'u ka maa ɲɛnama ye dɛ u b'a fɛ ka mun mɛn i bɛ u ka sɛbɛn ko foyi tɛ sara yɛrɛ la yɛrɛ ils sont comme ça donc u b'u ni dungɔ dɔrɔn de ɲini e ka fɔta senfɛ a banna c'est ça o de kama diinɛ ta sira fɛ minnu bɛ yen bi c'est comme n'a fɔ sisan an ma wuli ka kɛlɛ dɔ ta ka kɛlɛ in ɲɛsin jamana bɔli de ma mais i b'a dɔn kɛlɛ in kɔnɔ i bɛ min ye o de ye jamanaden fanba o mɔgɔ foyi tɛ jamana bɔli la a fanba olu ka foyi tɛ jamana in bɔli la aw min y'a ta aw de kundonnen don n'aw sera a kɔrɔ don point n'a ma s'a kɔrɔ yɛrɛ fana wa a fanba k'ala deli ye min ye a kana s'a kɔrɔ yɛrɛ parce que a fanba sigilen don ka fɛn min makɔnɔ o ye o k'a fɔ ko an kun y'a fɔ a ye o aw ko k'a bɛna jamana in bɔ an y'a fɔ a ye k'aw tɛ se donc waati min na aw cɛsirilen don olu fana cɛsirilen don duwawu la aw ka dɛsɛ dɔrɔn duwawu o ni wuli ka jɔ yaasa a ka jɔ Ala ko an y'a fɔ a ye k'a tɛ se o ye an ka jamana in laada ye quoi n bɛ fɛ ka min f'i ye nin yɔrɔ la dɔrɔn o ye mɔgɔninfin b'u lamɔ cogo de bolo u b'u lamɔ cogo de bolo mun ye u kɛ ten u tɛna nkalon bɔ i ka kuma la dɛ mais mun de kɛra u ye tunya min ye u lamɔ cogo t'a to k'u bɛ se k'u bɛn o tiɲɛ ma donc n'i ye maa o minnu ye o minɛn kɔnɔ ne y'a f'i ɲɛna a bɛ barika ban ne y'o de f'i ɲɛna a bɛ kunangoya ne y'o de f'i ye a bɛ halaki dɔ de kofɔ o de kama n'i ye mirindi o mirindi ye n'i ye peuple o peuple walima n'i ye jamakulu o jamakulu an k'a fɔ ten k'u bɛ sɔrɔ tɔɔrɔ dɔ de kɔnɔ tɔɔrɔ banbali i cogo dɔn dɛ u yɛrɛ nɔ b'a la i b'a ɲɛdɔn
sinon e kuma nin caman be i b'a sɔrɔ n'i nana ni gɛlɛya ko ye ko nin koɲa ye c'est à dire kiri ma ɲi misala la ou bien sɛnɛkɛlaw ka dugukolo bɛ minɛ la u b'u kanto ko ayi ko tiɲɛ don n ko e mais ko a kɛ cogo ko ɲɛ t'a la quoi ko nin ko in bɛ to tan de koyi voilà a bɛ k'a ŋaniya de fiyɛ tan dɛ a ŋaniya yɛrɛ de fana mais min ye a ka ala deli yɛrɛ de ye an b'a bisigiya ko a dɔw la dɛsɛ bolo ma ko in y'ale tɔɔrɔ komi fanga t'a la a b'a fɔ la ka yaasa i k'a dɔn ko a m'a tɔɔrɔ wa yaasa i k'a dɔn ko dɛsɛ yɛrɛ tɛ a bɛ fara i kɛlɛbagaw kan ka o bilali o kɔni se b'a ye nka ka kɛlɛ kɛ yaasa mɔgɔw ka bɔ degun kɔnɔ kana sigi a la ɲɛsin o ma ayi ni e yɛrɛ y'o kɛ a ka danga de b'i ye komi a yɛrɛ fana ye mɔgɔ dangatɔ ye danga bɛ bin a yɛrɛ de kan ni dangatɔ ye danga kɛ a bɛ segin a yɛrɛ de ma a bɛ segin a yɛrɛ de ma dangatɔ tɛ se ka mɔgɔ danga kɛ mais i n'a kana jɛ dɛ awɔ ale tɛ se ka mɔgɔ danga mais a ka danga bɛ yɛlɛ mɔgɔ la dɛ n'i gɛrɛla donc il est contagieux quoi awɔ c'est comme ça sinon dangatɔ tɛ se ka mɔgɔ danga dɛ m'o f'i ɲɛna dɛ mais kana gɛrɛ a la dɛ faut pas coopérer avec lui sinon a ka danga bɛ yɛlɛ i la dɛ n'u fana n'u y'u bala i la n'u bɛ mun kɛ boli de o de ye kanufɛn 9 danfɛn 9 ye kanufɛn 9 kɔnfɛn 9 n'u y'i kɔn u kɔn n'u y'i kanu kanu ayi a dɔw tɛ kɔn a dɔw fana tɛ kanu kumaba de don a bɛ cɛciri dangaden b'a la dɛ dangaden n'ale kɛr'i fɛ kana k'a fɛ dɛ i b'i bolo ɲɛ de i b'i bolo ɲɛ de honorable an ti dugawu kɛ an ka sira n'u ka sira kana bɛn yɛrɛ amina parce que o la au moins assurance bɛ yen k'a fɔ ko a ti yɛlɛ i fɛ ayiwa honorable Abubakar Kanute an tɛ yɛrɛ kelen sigi don o don honorable ka na wajulu kɛ parce que ni a ye min fɔ bi nin ye wajulukanw de o kuma caman na an ti minw mɛn i b'a sɔrɔ kalanfaw yɛrɛ da parce que kuma honorable an bɛ n'o ko in lajɛ koyi tu sais i b'a dɔn diɲɛlatigɛ la quoi i b'a dɔn min gɛlɛyara maliyɛn bolo o de ye ne ye nin kuma in fɔ sisan kuma in kɔfili ye jumɛn de ye kuma in bɛna mun di awɔ a bɛna mun de bange ok d'accord o de gɛlɛyara maliyɛn bolo quoi o de kama mali la yan laselikɛla sira bɛɛ fɛ a tɛ tabakiya ka kuma dɔ fɔ kuma minnu bɛ yen ale yɛrɛ a tɛ se quoi a tɛ se ka kɔrɔ diya a la quoi mais a kɔni b'a fɔ maa caman bɛ yen bi u bɛ laseli kɛ diinɛ kunda n'i ko k'u ɲininka min fiɲɛna u ye fɔta min fɔ u b'a b'o da dɛ u b'a fili u bɛ falen don a la sira la fɛn bɛɛ n'a la cɛ u b'a fili ka boli mais ale b'a fɔ a bɛ k'a fɔ ni min ye ale yɛrɛ m'a faamu a m'a mɛn jango k'a faamu kelen jamakulu min ni o bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a kun o jamakulu i ti cɛ sɔrɔ la i ti muso sɔrɔ la ko min bɛ se k'a ka fɔta in kɔkɔrɔ don o kɔni o t'a nalen fu kɛnɛ kan sa wa bɛɛ b'a faamu a ta faamu cogo la ka baara kɛ n'a ye ten a banna wa o dɔ la yɛrɛ karamɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ yan u bɛ kuma min fɔ ni kalandenw bɛ tɛgɛrɛ fɔ a la walahi tɛgɛrɛ fɔlen kɔfɛ a kalanden tɛ sɔrɔ ko min bɛ baara kɛ n'a yɛrɛ awɔ a tɛgɛrɛ in kun ye mun ye o la non a fɔra k'a ɲɛsin jamakulu dɔ de ma komi olu clashera a bɛ tɛgɛrɛ fɔ an bɛ tɛgɛrɛ fɔ a tɛna fɔ karamɔgɔ ye min fɔ ko sababa don dɛ ayiwa honorable mais a ye bi don jamakulu dɔ de la ou bien a ye bi don mɔgɔ dɔ de la o tɛ o nisɔndiya dɔrɔn don o nisɔndiya dɔrɔn de don sinon karamɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn a bɛ ka min fɔ walahi a ka kalandenw t'o kan ayiwa honorable an ka bi wajulu an b'o dan sigi yan a dɔw la ni Abubakar Kanute an bɛ nin ko to i bolo e bɛ nin négociation bolo da y'a mɛn on va faire un contrat avec honorable Sidiki Kuyate ayiwa Amidu Jalo nin kun ye an don ka yan bi jamu kan ne ka lɛfɛ la n ɲɛ bɛ dɔ ka kɛmɛ la yan kɛmɛ o y'a daminɛ ye sunkalo daminɛ in na kɛmɛ ti bon bɔrɔmu t'a la sa a bɛ dɔɔni kɛ sunkalo min min f'i ɲɛna mugan sara bɛ sen na nin ye tile joli mugan ye tile kelen mugan subhanallah ayiwa kibaruya kɔni don dɔrɔn ko bi a b'a dɔn o de fɔ 500 francs o ye kɛmɛ de dɛ o ye kɛmɛ de 500 tɛ kɛmɛ duuru kɛmɛ de y'an fɛ yan d'accord cɛ min ou bien e de b'a kɔfɛ de
Ayi non 500 francs. Comme il y a 500 fɔ ne bolo e de b'a kɔfɛ. Non foyi t'a kɔfɛ. Sinon o ka ca dɔɔni dɛ. Ouais 500 francs dɔrɔn de don. Tabarikala an b'a tigi fo.